سورة الشرح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبي الله تعالى تنوكا ولمندو كنيني مسبالا فكم بسوابا من فوتا ونكتا ونينغن تبلا جلنا أمبي كشيني نما تشامنيني الله فيكو شروع كجونا منديكا جومين كدا يكتمدان فمبكا نانيوغمدان يونتينا دانتغني نودي أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم جومين دو نسلا كشين كلم بي الله تعالى بسلي كشين تام نو بوراي على كجنيا كونو من سورة كرا دمنه سورة من نبي فام كو سورة الشرح دايللي والمفرلي وكوف السورة الشرح ويفرلي دي ni kuma kando na farako ka sharhu okoro ka wala ka korofo mogo ka fam ngani duskundo okoro ka duskun ka fere duskun ka laben ko green tali kama abe fodi makka fo ko sharh surani doni gelo ya yara ko makka suradu aya shegi alaka cide sallallahu alaihi wasallam akelin ko fe cide wal ma kelin ko fe nabi nyumai Allah ta'ala ko kaye bonya min dama kan nabi nyumanya ko ode kerani kada kani karachi de keran nabi nyumai nala mahini la ki ko disi frère e kadawa be gelay bulola ore kama Musa boto Madiana ki kunda Misra jamanaka ala kele ka ke chide ayedo mi kayre folo ako rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli akwala banyini fen koko disi ika fere ala ika konya nogo ya nema ala kurumi mbene nensan fe ika kuruni wala samina kuma mamunu fe okanga kuma fam ni Musa ala yi Musa ka do jabi ka koko disi ka fere ala ka ci den fene flani amma ye kaya nyini ala fede me ala bado anaka kan ayadi ala kirama alayhi salatu wassalam odi yira ni surana nabi fama ka foku suratu sharhi amina do de kono amba nyini ala fe afamu chogo nyuma ala kanu ya mbele jede now bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana ambe kalanda meneni masabala toyi ala min kera nyen ma la bolentigi ni o Allah ta'ala kera kiyama nema krenkrenen tigi ala kera ko sallallahu alaihi wasallam ko bawo ko ba nabi damina ka damina ni ala toyi nabi kuncha ka kuncha ni Allah ta'ala tanoyi wala sala ka barka do yika ko bala o bayra ko bawo ko ba ni ala togo maye akono ika ko ba kera ko bala ngoloyi ika ko ba kera ko banni ibolo ala kasra shite ala وتما الله صنع كان سورة فندمني أطوي بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك الله تعالى كويلا ni الله تعالى ما فرلي كي ايوا صدرك يكوكو ديسيلا يلا نمي كوكو ديسي فروا كوراي موني نينغالي نا جابي دي بنيوانا اما فمو ما كو نينغالي جابي مي سباتيلندو اوديني o jaabi ti doro de awo ni koko disi fere iye
wala sai ka se ka ko girimba uta ko yala le Allah ta'ala mo kewa o de kama alakira be neni abe yafa neni bagama abe gushi abe yafa gushi bama ibe fagali yɛrɛ da yira la n'a tilara ka se sɔrɔ i ka a t'i faga a bɛ yafa i ma dɔ wɛrɛ si tɛ dɛ kɔgɔ disi de fɛrɛ la ala kan b'o de ma alam nashrah laka sadrak yala ni ala ma fɛrɛli k'e ye wa i kɔgɔ disi la aha ووضعنا عنك وزرك ni ala tilara ka taali kɛ ka bɔ i ka wizraka i kɔ doni k'ale ala ta'ala y'o kɔrɔta ka bɔ i kunna ko doni ni ye jurumun de ye dɔnikɛlaw y'a yira ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam ala ko ala ka ciden ma jurumun si kɛ f'i ka taa sɔrɔ ale ala ta'ala yafara ma walima jurumun kun tɛ ala kira la yɛrɛ ala kan bɛ jumɛn ma ya sa ko doni don o doni ye jurumun doni kelen nin de ye mɛ yanni ala ka yafa ma an bɛ kan ka dɔ bɛɛ ye jurumun kɛla ye dɛ ala kira yɛrɛ ko ten kuma na sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata'un wa khayru khata'in at-tawwabun adamaden bɛɛ bɛ filibantiw la ɲuman ko maa min bɛ tuubi joona ka taa ala ma o b'a yira ala kira kan ka fili min kɛ jurumunko la ale ala ye ala ka ciden kisi ka bɔ o ma o de kama suran dɔ bɛ yen suratu fatihi a daminɛ na ala ta'ala bɛ nin yafa de ɲɛfɔ ala ka ciden ma sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fatihan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara ala ta'ala ko be yafa i ka jurumu ma ye mun kɛ ani ma mun kɛ o jurumun doni min kun bɛ ala ka ciden kan kale ala ta'ala y'o kɔrɔta ka bɔ a kan o de wa wada'na anka wizraka i kɔla doni girin ni ala y'o jigin ka bɔ i kɔla k'i kɔfɛgɛya n'a ye aha الذي أنقض ظهرك الذي يقول دوني مي أنقض ظهرك ممكن يكو غريا كذاك نجر من جارة يكو بغريا اتبوا كلام دي نوت نجر من جارة كبا همين كو بيچايا نجر من جارة اني على نيوان تسرا وبغري نجر من جارة هل يكد وجابلي يغرو بدوالا ودي كي كو غريا كالي الله تعالى يقول دوني جيجي kola doni mi kunyi ko griya no e jurumun ye koni do ya yira ko jurumun te ko jurumi mi kungan ki ko griya ala yo de yafa ya nala ka cire nga jurumun kede no ta kala kira ma jurumun ke fo kata sia ko ka griya o de gama kuma do be ko ala kira ali salatu wassalam hal ka ko kan nabi nyanye ala ma so ala ka cire nga do jurumun ko la filima ko mun be ka fo ko madama de me se ka kuma sulu soronai yɔrɔ maa caman bɛ yen i bɛ jɛnɛya kɛ o kɔfɛ i bɛ tuubi de ka kɛ maa ɲuman ye an b'a fɔ ko karisa tuubira sisan na yɛlɛmara misiri kɔnɔ o dɔ bɛ yen ale yɛrɛ bɛ waati caman kɛ gulɔ min na o kɔfɛ a bɛ na tuubi a bɛ yɛlɛma misiri la o dɔw yɛrɛ ta kun ye jo bato yɛrɛ ye o caman bɛ nin kɛ i bɛ tila ka tuubi alhamdulillah man taaba taaba Allahu alayhi maa o maa ni tuubira ala b'i ka tuubi minɛ nka jurumu si ma ye k'a fɔ ko maa bɛ mun kɛ n'i bɛ kunna daana ye ko ala kira de la ka jurumu ɲɔgɔnna kɛ sallallahu alaihi wasallam o ma ye nganta ka nabi ɲumanya ma dɛ hali denmisɛnniya kɔnɔ yana ka kɛ ciden ka majurumuna kɔ kɛ ko don dɔ ko k'u to bagangɛnyɔrɔ la magan kungo kɔnɔna na ala kira ye dunu fɔ man kan mɛ maka dugu kɔnɔ kɔɲɔdenw de tun bɛ kɔɲɔ na a sina k'a ka baganw kalifa a bagangɛn ɲɔgɔn na k'i janto nin na dɛ n bɛna ɲɛ da kɔɲɔdenw ka maka ala kira nana o y'a sɔrɔ dunufɔlaw b'u tan ni fila la a ye jama fara fara k'i sigi kɛnɛ kan k'a b'u lajɛyɔrɔ ala sina ka sunɔgɔ bi a kan ten ale ma se ka fosi la kale o k'a daminɛ a sigi waati fo ka t'u tila u ka kɔɲɔdɔn ni dɔnkili da la ala kira bɛ sunɔgɔ la sallallahu alaihi wasallam o tilara pewu kuma min na ka kɛnɛ yɛrɛ kɛ bɛɛ taara i tayɔrɔ la ala sɔrɔla ka ala kunu ani boli seginna ka taa ti ɲɔgɔn fɛ k'a kɛra cogo di kɔɲɔ diyara wa a ko ne ma fɛn ye koyi ne taara n sigi yɔrɔ min na dɔrɔn ne sunɔgɔra ne tɛ se ka fosi la kala la ja ala mago b'a la ala bɛ fɛ k'a kɛ ciden ye a bɛ fɛ k'a kɛ nabi ɲuman ye parce que n'ala kira donn'o fili ko kɔnɔ dɔrɔn o ye kafiriw sago sɔrɔlen ala kira ka alayhi salam tagalen ɲɛ o bɛ se k'a kunna da i t'i jɔ an ka dɔmɛ wa bi e de b'a fɔ ko nin haramuyara n'o tɛ e kun tɛ taa wa a yɔrɔ ne delila k'a f'i ye o n k'i tuubira quartier min na i ka bɔ yen i tuubira quartier min na yɛlɛma i ka bɔ yen i ka taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ n'o tɛ i tuubira quartier min na n'i tora yen fo n'i sera i da la dɛ n'i kana kuma dɛ aha n'o tɛ i kalanna cogo o cogo e ka denmisɛnninya kɔnɔ an y'a ye e kun bɛ nin de kɛ yan ni sɛ kun tununna a kun bɛ e de bolo maa ka sagama na tun e don warimisɛnnin tɛ bin e ɲɛna n'i m'a ta wa i bɛ taa sɔrɔ e ye baara caman yɛrɛ kɛ i sen yɛrɛ jɛnɛya la i ye sigɛritiw min i ye gulɔw min e tilara ka tuubi k'i yɛrɛ di ala ma o ye hɛrɛba ye dɛ e tilara ka kala o la ni e ye mikoro ta don o don k'i b'i jɔ ko ala ko sonyɛli man ɲi a yɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ e k'i jɔ maaw ɲɛ ko ala ko sonyɛli man ɲi e bɛ dɔw yɛrɛ n'u maloyara i ma u b'u kun bugu de o t'i fɛ o ɲɛ n'i ɲɛ yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye
nota ba ti nyon kori ko kori karsa mayina de nata nga shem nundunu na be jombulo ya aleta ya ne o de la ko foya ngoma ti tubi an fe ya o de kama i doni ti yoromi ni tubira tai ika herbe fam fe na yo de nota e doni bi yoromi ki de la ka kujugu ke e ka tubi foni makunda ki dabo be ka kuma la ko ni daga de la nota ni ko ali bi dado do ka kuma la ka blasra o be singi hakli jige korole nati o de nyogona mala kira sallallahu alaihi wasallam ko kola jurumu munyi ko giriya ale ala yo bebbi ka ya fay mala kasura ala kira ma kede hanna kun kera ne ala bi mako toal aha wa rafa'na laka dhikrak kale ala ye korotali ki itola ni to korot ko ka damne kuma damne foni yoro ko ala kira kunya be fam ma ala kelen kan fo ka ko jibril ma kuma ni yoro fam wa rafa'na laka dhikrak kay korotali kenyi ne ko folela o ye jumay ko jibril ko kala ya wajibi ayireka ale ala togoti fo yoroshi fo e muhammadu togo ka fo ka farale alaka ko di togo korotali o ye tier ni ko la ilaha illallah ni ma muhammadu rasulullah faraka mo gore ni ti lafiya e mal ni dana la ilaha illallah ma do sigle mesinga fote ko muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam asi nama fadrat yi farite funi o bayra ala togo bi fo yoro ala kira togo bi fo ka faraka مثل ولله واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وباير على كرا توبي فولي من كجين كونو ماشي توتي ونف كليتي بوكا بي سيكونيتي تيمي ميليتي تيمي اريتي تيمي ني على كتشيدين تو ما فوي على كمودي ما ورفعنا لك ذكرك ني كروتالي كي اما غنتولا او كرو ني تو كروتا فإن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا على كادو على كوانغا دون كو جلا منake kuma ko no ya dobe la gele kere chogo ko no ya dobe ko ka fara gele aka o ko ni gele ma soro jiye wuli ko te kunango ya te me nyere faga o islame katabulo la gele na na biyani ta chena kelenta da minan do di jengena ko no fema bonda ni ne islame ni kafiri ni nyonche ni gele yi soro mawbe sima ki ila sabali karsa sabali etimaye ma min folo kan nan folo ciena ya e o sana ngo tasuma e doka bitigi mine ka be jiniya o kan nan folo ka chani tayre sabali ni en fosla mem madro yi jikele aka frokola afarbe singa fagati abahu kay anga to alam kabni ne madala ni ne dambo gola an sabali gadi ni yoro nuna ko sobe o ngani kafiridu no gele ya soro mu mejiga kono aka yere fa ka yere suside ko ni yoro ni kele abe singa yere fa adobe marfaci ya musola de wayre ka rebe fa ema yudo ne no kafri jamano ka kalande umbe classique no ka marfa bodro ka kalande umva metri mi rebu kuna ko fana fa adola bayre fa dola otigi la mayre be boli ne be kafri jamano ka toro doniya lesro dro yere fa du silame fe imanganta ka soma de ni kafri kana keleke wala kama ala ko fa inna ma'al usri yusra an ga don ka fara geleya kan kuma kun no ya dobe aha inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra kuma ni geleya yera kun no ya dobe ka fara kan wala kama ala kira ko sallallahu alaihi wasallam qul lan yaghliba al usru yusrain ko geleya kelenti sen no ya flala geleya kele kati sen no ya flala ne qur'ane aya na chogola je usru munum be abe alfulamu ne babela ni alfulamu yera fena ka badro ya donende al ma'ruf la yu'arraf okoro ka dona ala kameni geleya kele ne ma bana ale dona kaba amba famuna pontera kaba ale dona ni ngeleno angani kuma nana nakira la arabukana o kachanda arabukana ni kuma nana o tifengele ntuguni o gajan wale kama ala kira ko ali salatu wasalam usuru folo min fora o de yeredo flanani o kone ka wasfu drone no te folo nino nga yusuru folo o yadda man nogoyay yusuru flana o fana yadda man nogoyay wale kama ala kira ko ali salatu wasalam ko gele ya kelenti sen nogoya flala lan yaghliba al usru yusrain gele ya kelenti se kan nogoya flabi jiya kono Allah ta'ala ye nogoya dima kiyama fana be nogoya dima gele ya ko ye kelene o de kama ko gele ya kere chogo nogoya do farale mbaka yoro were inna mal usri yusra gele ya kere chogo ko nogoya do farale mbaka o korona la yila jarabini gele ya blay kuno kun nogoya be akofe mun ka bon katimeni gele ya ka aha فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب نكلرا كيكي يرسجن كتعلم
don gelaw ko ni clara sella kama ala kirama ni clara sella iki resege ni duwaye ka ala deli al sala ka ya fayim wal may ka jinya baraw ni claro la kiki resege ki nyeshi alam ikana sege duwawla ka ala deli ni kara ala kira sallallahu alaihi wasallam fama baluna nahnu anta be chokoti anga duwaw manchande anga zikuru mancha anga duwaw mancha na ble na ngode ambe duwaw nyinike almame ay duwaw kay selewella ay duwaw kay cibe blema ko ka duwaw ke meni herebe ante duwaw nyinida ni herebe no ya be mami nguna otigi ka nyina ala fe ala kaninge o manjanda aha o manjanda o bayira ka fo mo fenfe mana ala don no ya la ni gele na na ala fene bi do arif rabbaka fi raha ya'rifuka fi shidda itigi ala kika don no ya wati no kera gele kuma ala bi do ngani no ya nana yanan ka ala deli ayi on be jamadi kayada ka waso an yere bolo no ya fenfe na nga cheya de do ni gele de na masa amme soro kan ko sey ka talam wode man ala fene tumana no ya fara gele ka nga don ko ala de ba beke anga ala taala deli ko na ala kira clara fan sok aka yere sege kata ala mani ala deli aha wa ila rabbika farghab otmana ikakkanu bantiyata kitigi ala segere o koro ika fenja manyini ala fe at-targhib fi shay wa targhib an shay ka fenkanu aniki mabo fena kotmana ikakkanu nyashitigi alama ni be fen fenyini ka nata ikanyina ala de fe lote fente dam fembolo kuma te ka dima faqidu shay ila yuti ma min tegala ngolondo o se ka fendi da ma min tegala ngolondo wallahi o se ka fendi ma bala otumana adama de fenta bolo femba ala de bolo adama de sababu de iba Allah taala deli ala bi jondo de karaba o betayson no taala rete jige ka fendi ma da otumana itigi ala keka kanune ta kuma beka ala segere ere ka kishini ka here ka beleje lembo de la malu la kuma ni nyeshini ndo ala kirama pasigale de mukhatabi no taande ko do de ala kira kuma ala deli de ala ya farama koni mena ina flashili damne fase on be funufunu ka chichi nga an to ko yere ma fo ko ya fakirama an be jojoli ke ni sungolo tala ni sungolo borala an be jojoli selishi kononan hali jofla ka wuli du kla fe ka de alama rasoro papier ko do nyakamine du yibolo de e ma fen fe du kla ma fe sella on fe ayre fushiti ka nyira di alama ka ala deli o manjane fana gara chakoroba kelengele yoro ni shisra yoro do lay nyebe barika jo ayre ma itisnaw e ko ni be daglanka yele mare lay itisnaw bada aha o e koro ere tabulo ni bana ko ni njila ni shisra yoro do lay nyebe jogoy o ni nye jora iga herbe muna wuli du klafa e kaseli o de kafsa e fana ki yele ma glace sanfe ga be dem sen ma mi wuli le shudu klafa ka jofla dalama alimana jo manjane a chama ye magonyini nadi ay examen doke ajabi mabo abaka ala deli ne ma foyi kana deli de ngai kala da koroko ninte ay papier do o jabi mabo fola abaka ala deli jabi kanya o ala deli kan ngai tabulo kunte ibi jije bo fara tabulo ka no kera anno te ala bi no ya chama ndim nga afara la ka chiden kumeni nge fase me funu an kunta kede wa ila rabbika farghab kika kanu bantiyata kitigi ala sagare suratu sharhi alabe bani yorola ya kaba ayashegimo mayna ala fanyi mun fo ala ka famya dama akla ka barakeli no goyanyi o batu ameta sura kurala mto ko suratu tin